foli belebele halisa an b'a kan yɛrɛ ka diya aw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lamɛn yɔrɔ suru ani yɔrɔ jan baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen don an ka ɲɛmaa la Buwa Jabate ni waati na rédaction bɛ an ɲɛmaa bolo Bubakari Tarawele nɛgɛw kɛrɛfɛ juru banbali bɛ Ahmed Jakite fɛ Seku Tarawele bɛ ka kunnafoniw lase aw ma aw bisimila an ka kɛnɛ kan kokura balimaw da sera ma kunnafoni jɔsen la kumabaw la kasara belebele dɔ y'an ka jamana sɔrɔ min kɛra Pays Dogon kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛn na Bajangara ale marabolo kɔnɔna na u ka dugu min bɛ yen n'an k'a ma ko Korikori maa jugu jarawulikɛlaw maa minnu bɛ yen ni bɔyɔrɔ t'u la taayɔrɔ t'u la olu kɔni ye bingani wale ta ka Korikori dugu sɛgɛrɛ n'o kɛra sababu ye ka se ka maa camanba de bɔnɛ u ni na o kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase ni maa kofɔlen ninnu ma o hukumu kɔni kɔnɔna na marabolo maa ɲɛma n'o bɛ tali kɛ ayiwa gouverneur la ale yɛrɛ y'i senbɔ i kɔnɔkɔrɔ ka t'i ɲɛda cɛni hakɛ kan ani ka dugawu don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka kɛ maa ninnu ye ani ka se k'u tulomagɛn dɛmɛw la maa minnu bananen bɛ olu bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na an ka jɛ k'an tulomada Bajangara gouverneur ale ka dantigɛlikanw na. Ne ka cercle fila ma n'o ye Bajangara cercle ye Dugonbo commune Korikori dugu dɔ fana kɛra Jalasagu cercle la Lɛsagu commune Gomosagu dugu u nana bin an ka population kan a tiɲɛni barika bonyana ka na kuma n yɛrɛ ka population ye ka dɔn ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kuma laser'u ma a disposition fana talen don ni Ala sɔnna ma k'u sɛgɛrɛ a ko in kɛlen anw ye mɔgɔw wuli joona joona ka se Korikori ka taa faso ka sangafo kɛ ani ka dɛmɛ don ka kɛɲɛ ni sudo hukumu ye ani banabaatɔw an y'a bɛɛ lase dɔgɔtɔrɔso la u bɛ ka furakɛ yɔrɔ min na an filɛ don min na ko bi an ka région kɔnɔ ministère de la réconciliation ka bolofara dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma ERAR olu de bɛ kuma kabilatigiw ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ kuma fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na ko sisan nɔ olu digitigiw bɛ kuma na walasa k'a faamu ka lajɛ nin nana cogo min na ani cogo min na ni ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ tuguni ko min y'a sɔrɔ dusukami ko don a ka gɛlɛn a tɔɔrɔ ka bon nka i n'a fɔ kɔrɔlen an ye gɛlɛya caman sɔrɔ an y'an kun kɔrɔta ka wuli k'an jɔ n'a ye n b'o de ɲini hakilisigi kɔnɔ hali bi ani ka ɲini n ka région mɔgɔw ye ni kɔni min kɛra o kana an ka sigiɲɔgɔnya tiɲɛ an ka tɛmɛ n'an ka sigiɲɔgɔnya ye an ka continuer an ni forces armées mɔgɔw ka baara kɛ u ka kan ni kibaruya min an k'o kibaruyaw d'olu ma walisa u ka baara ka ɲɛ u bolo an filɛ don min na ko bi Bajangara région sɔrɔsiw u bɛ wuli ka jɔ la ka nin tiɲɛnikɛla ninnu k'i ɲini o bɛ sen na région fantan naani bɛɛ la n'o bɔra yen an ka dugutigiw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka cɛkɔrɔbaw an ka laadatigiw an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka dugawu k'an ye u ka dugawu kɛ jamana ye u ka dugawu kɛ Mali gouvernement ye cogo min na ni terroriste ko in ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ pewu. Ayiwa ni tun ye Bajangara gouverneur ale ka dantigɛlikanw ye o hukumu kelen kɔni kɔnɔna na an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ale fana ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ wuli ka bɔ Bamako yan k'u kunda Bajangara dugu kɔnɔna kan kɛrɛnkɛrɛnna cɛni ninnu kɛra yɔrɔ min na u ka se ka taa u ɲɛda cɛni hakɛ kan ani ka suturaliw kɛ ka dugawu don ta ka ɲɛsin u ma ani hakilisigikan caman ka se k'o fana sɔrɔ ka fɔ u ɲɛna o jɛkuluba in na o ɲɛminɛnen bɛ maa min fɛ o de ye le général de corps d'armée Ismaël Wage n'ale de ye cɛfɔ ni kanbɛ minisiri ye a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ɲɛna kɛnɛ in kan an ka jɛ k'o lamɛn. Munna parce que fitinɛ kɛra Mali yɔrɔ caman mais tile filanin na a juguyara Bajangara région de la a ɲɛsira jɔn ma dugudenw minnu b'a ɲini ka balo dɔrɔn u bɛ k'a ɲini dɔrɔn ka balo les gens qui ne cherchent que vivre a ɲɛsira olu de ma kosɛbɛ ka dɔw bɔnnen la ka dɔw bana ka dɔgɔtɔrɔsow tiɲɛ k'u ka balow ta ka baganw ta ka taa n'u ye donc a ye maliyɛn bɛɛ de tɔɔrɔ kosɛbɛ mun ɲɛsira Bajangara région o de kama an cira ka na ko kana fɔ Bajangara région mɔgɔw bɛɛ ye population bɛɛ ani minnu yɛrɛ degun sɔrɔ k'a fɔ ko gouvernement ni maliyɛn den tɔw man ɲi
an hakili b'u la an bɛ n'a ka foli kɛ ka dugawu don k'a ɲɛ da mɔgɔw kan ka tila k'a fɔ an b'an cɛsiri an bɛ continuer k'an cɛsiri pour que ko min bɛ ka kɛ a k'a nɔgɔya kosɛbɛ ka tila ka ban an nakunba y'o de. Ayiwa nin tun ye général de corps d'armée Ismaël Wage n'ale de ye cɛfɔ ni kanbɛn o minisiri ye ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min ye Baɲangarakaw olu sɔrɔ. Balimaw n da sera ma k'a fɔ fɛn min ye avril kalo in tile 25 gɛlɛya belebele dɔ y'an ka jamana in sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ maa jugu jarawulikɛlaw ka bingani wale ta ka se k'an ka finitigilakaw dagayɔrɔba dɔ sɛgɛrɛ Kati kɔnɔna na o de kɛra sababu ye général d'armée Sadio Kamara ka se k'ale bɔnɛ a nin na o kɛra sababu ye ka na ni yɛlɛma dɔw ye sɔrɔsilakaw ka fanga hukumu o kɔnɔna na ale jɔyɔrɔ kɔni o dira jamanakuntigi yɛrɛ ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye k'ale kɛ ministre de la défense et des anciens combattants ye ayiwa maa min bilala ale kɛrɛfɛ o de tun ye chef d'état-major général des armées ye n'o bɛ tali kɛ Umaru Jara la o kɔni kɛra ministre délégué de la défense et des anciens combattants ye Élisée Jean Daou min tun ye chef d'état-major général adjoint Danga ale kɛra chef d'état-major général des armées o hukumu kɔnɔna na kɔni sigira Umaru Jara ye fanga tɛmɛ ale ka bolo kan ayiwa a yɛrɛ ye layidukan caman ta mɔɔw ye a bɔko fɔlɔ ka kuma o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na o de ye lakana ka se k'o sabati jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ nin waati in na ka se k'u yɛrɛ bali u ka taa ni ka seginw la k'u ka wulikajɔw bɛna boloda ka ɲɛsin o fana ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u yɛrɛ tɔɲɔgɔn minnu minɛnen bɛ maa juguw fɛ nanzarakan na n'an k'a ma ko otage Élisée Jean Daou a y'a jira k'a fɔ fana ko donna nataw la u ka wulikajɔ kɔni bɛna boli ka ɲɛsin olu bɛ se ka kanabilaw sɔrɔ cogo min na an ka jɛ k'an tulomada Élisée Jean Daou chef d'état-major général kura min sigila a ka kuma fɔlen dɔw fɛ. N b'a fɛ ka min fɔ jamanadenw ye o ye k'a fɔ ko bi ye tiɲɛ don nisɔndiya dɔ ye bi ye kunnawolo dɔ ye nka bi ye baara dɔn fana ye bi ye baara dɔn ye ka tuguni an ka jamana mago bɛ baara min na an b'an cɛsiri sisan ka dɔ fara o kan i kɔni tun bɛ min kɛ ka kɔrɔ donc ko min bɛ jamana kɔnɔ ni mɔgɔ jugu bɛ yala yala mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 ka taa siraw tigɛ ka mɔgɔw ka fɛnw jɛni o bɛna ban ni Ala sɔnna an b'an seko bɛ kɛ pour que malidenw an ka jamanadenw olu ka se ka taa yɔrɔ min y'u diya waati min y'u diya n'u ka nafolo ye ka sɔrɔ u ma bɔnɛ u ka nafolo la o ye fɛn fɔlɔ ye fɛn filanan an b'a fɛ ka min fɔ fana an tɔɲɔgɔnw ye minnu bɛ jugu bolo k'a fɔ ko an tɛ se ka ɲinɛ o kɔ n b'a fɔ bi ni Ala sɔnna an bɛ taa u nɔfɛ a tɛ mɛn yɛrɛ n bɛ o layidu d'u ma ani Ala barika la an bɛna layidu di mɛn. Nin tun ye Élisée Jean Daou chef d'état-major général ale ka dantigɛlikanw ye. Balima halisa an bɛ to an ka kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min ye hakilina dɔw kɔni ye olu tala Bamako kɔnɔna na yan min bɛ tali kɛ mɔbiliba minnu bɛ yen n'an k'u ma ko camion bennu olu boli ka se ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲɛfɔ olu ka boli o kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na Batakin kɔni a bɔra Batakin kɔnɔna na a bɔra yɔrɔ min na o de bɛ tali kɛ ayiwa Bamako gouverneur ale ka dantigɛlikanw de don a y'a jira k'a fɔ ko bɛnniba minnu bɛ yen n'o ye camion bennu ye u bolili kɔni ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ a la k'a daminɛ ayiwa nɛgɛ kaɲɛ 20 na ka taa se a kaɲɛ 6 ma o tuma bɛnniba ninnu k'u bɛ se ka boli o waati de kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ k'u bolili balilen bɛ o kɔnɔna de la o kɔrɔ ye bɛnniw bɛ se k'u ka boli kɛ nka ni nin waati kofɔlen sera o kɔrɔ ye bolili tɛ bɛn u ma bilen u kan k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni o de ye u ye min fɔ dantigɛlikanw yɛrɛ la k'a ma dabɔ foyi kama cogo min na lakana bɛ se ka sabati an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na ka d'a ka jateminɛ y'a jira k'a fɔ ayiwa bɛnniba ninnu bolili waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman k'o lase an ma o de la k'an ɲinilen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ maa min ye bɛnniba bolibaw ye aw ka fɛn bɛɛ kɛ cogo min na aw ka se ka nin kuma min bɔra gouverneur yɔrɔ aw ka se ka ladilikanw ka a bato. Halisa an bɛ to an ka kunnafoniya kɔnɔna na ka bɛn ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔbaw ye o kɔni sera ka baara kolo girin caman de kɛ
min kɛra jijeni ale marabolo kɔnɔna na ayiwa fɛn min ye maa jugu n'o bɛ tali kɛ jarawulikɛlaw kan olu kun bolilen bɛ ka t'u ɲama dogo fan dɔw fɛ nka ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ ye u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw u sera k'o maa ninnu k'u dɔ bi ayiwa ka waloli da u kan n'o kɛra sababu ye maa camanba ka se k'u bɔnɛ u ni na waloli fɔlɔ kɔni ayiwa o kɛra yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ o kɛra sababu ye ka maa 15 o bɔɲɔgɔnko ka o bɔnɛ u ni na ayiwa waloni filanan kɔni o kɛra sababu ye fana ayiwa ka se ka maa 20 o bɔɲɔgɔnko ka olu bɔnɛ u ni na ka fara u ka minɛn dɔw kan o dɔ bɛ tali kɛ an k'u ka mobili min ma ko pick-up olu tun bɛ a la n'u tun kɛlen bɛ k'olu ɲama dogo yirifuraw olu la ka taa se marifaw ma ani moto camanba o bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra baara la an ka finitigilakaw fɛ chef d'état-major général yɛrɛ ka fɔ la u ka bataki la u y'a jira k'a fɔ finitigilakaw ma nin dabɔ foyi kama lakana sabatiko ɲuman an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a dabɔla o de kama u y'o layidu min ta malidenw ye wa k'u nato senna a ye hakɛ to fɔ k'a fɔ ko lakana sabatila an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la chef d'état-major général ko k'a b'an ka finitigilakaw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la k'a sɔrɔ u tɛ ka saliya lakana sabatili la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ to an ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an da kun sera a ma k'a fɔ an ka jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnna minisiriw o jɛkuluba dɔ kɔni wulila ka se Rusilakaw olu fɛ yen ayiwa ka se ka t'u sen don baara dɔ la a bɛ tali kɛ min na o de ye Mali ale ni Rusila yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnya baaraw sabatiko ɲuman a bɛ tali kɛ o de la ayiwa ni jɛkuluba yan ɲɛminɛnen bɛ maa min fɛ o de ye Alfuseni Sanu n'ale de ye ministre de l'économie et des finances ye a kelen tɛ jiko ni kuranko o minisiriw bɛ kɛnɛ kan o tuma ka taa se CNT commission président minnu bɛ jiko kama ani kɛnɛyako kama ka taa se a caman ma olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ kɛnɛ in kan o tuma tako ɲuman kama ayiwa Alfuseni Sanu yɛrɛ kɔni ka fɔlɔ y'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ Mali ni Rusila ka baaraw la ka d'a kan ko baara bɛna kɛ sira caman kan kuranko taa ni ka segin ani fɛn caman wɛrɛw olu bɛ se ka yakubaya ka taa fɛ cogo min na an ka jɛ kan tulomada Alfuseni Sanu ministre de l'économie et des finances don a ka kuma fɔlen dɔw la. U ka rencontre senfɛ yan Moscou u ye u bolonɔ bila sɛbɛn mun b'a to gouvernement mun bɛ fédération de Russie la ani gouvernement mun bɛ Mali la u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ baara kɛ pour que an ka se ka an ni ɲɔgɔn cɛ yiriwaliw an bɛ se ka o baaraw lataa ɲɛ cogo min na donc o commission mun sigira n'a bɛ fɔ a ma ko commission intergouvernementale donc ne o commission est présent ye Mali ka côté la commission in kan ka ɲɔgɔn ye kɛ kalo 6 k'a lajɛ ni baara minnu bɛ ka kɛ est ce que an bɛ ka taa ɲɛ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ olu bɛ se ka corriger cogo di donc réunion fɔlɔ kɛra Mali la hakili b'a la Rusiw mɔgɔ 80 ɲɔgɔn de taara Mali la donc o réunion filanan de kan ka kɛ samedi di min bɛ ka na donc o réunion in o bɛnna forum de Kazan ma donc u ye rencontre ba dɔ kɛ yan n'u y'a fɔ a ma ko forum de Kazan ni u ka entreprise bɛ bɛn na wa u bɛ se fɛn minnu na k'olu yira pour que jamana caman mɔgɔw bɛ yan bi pour que ka lajɛ u ni olu bɛɛ bɛ se ka coopération kɛ cogo min na donc ani o réunion cɛ donc ani entreprise minnu tun ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ n'olu kan ka jɛ ka baaraw kɛ o baara kan ka kɛ sira caman fɛ sɛnɛkɛlaw ka sira b'a la n'o ye engrais kow ye ani semence kow ye transport ka baaraw b'a la n'o ye engin kow ye sirabada kow ani infrastructure sanu bɔ ka lithium bɔ ka Mali dugujukɔrɔ nafolo bɔ o baaraw b'a la Mali ka kalanko fana an'an ka formation kow maliyɛn minnu bɛ se ka na ka kalan yan ka technologie kalan sanfɛla jateminɛw n'an b'a fɔ ma ko le domaine aérospatial o bɛɛ b'a kɔnɔna la donc ani samedi ka se a ka kan an n'u ye baara minnu boloda ka kɛ an ka ɲɔgɔn ye ko kan n'an b'a fɔ ma rencontre B2B c'est-à-dire transport n'a ka mɔgɔw bɛ rencontre kɛ commerce n'a ka mɔgɔw bɛ rencontre kɛ économie n'a ka mɔgɔw bɛ rencontre kɛ pour que an ka lajɛ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ olu gɛlɛyaw bɔ yen ka se ka bolonɔ bila kɛ papiyew la ka se ka baaraw lataa ɲɛ pour que rencontre mun bɛna kɛ samedi a ka se ka kɛ rencontre mun b'a to an k'a dɔn k'a fɔ vraiment Mali ni Rusiw an cɛ bɛ cogo min na halisa dɔ de bɛ ka fara kan an ka rencontre intergouvernementale ni nafa b'a la a bɛ k'a to halisa an bɛ se ka yiriwa an bɛ se k'an jigi da Rusiw kan toujours comme u fana bɛ se k'u jigi da an kan cogo min na. Ni tun ye Alfuseni Sanu ministre de l'économie et des finances.
balima an bɔra ka bataki min kalan sisan an bɛ segin a ka walawala aw ye fili dɔ bɛ a kɔnɔna na ayiwa Bamako gouverneur ba ayiwa k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan fɛn min ye kintigiw ye ka taa se sous-préfɛtw ma ani société civile ni bɛɛ lajɛlen ani maa min ye siraba matarafabaw ye kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ ni ba bolibagaw ayiwa u kɔni ye sariyakisɛ dɔ ta ayiwa min dabɔra lakana sabati cogo ɲuman yɛrɛ kama an ka jamana kɔnɔna na k'a ti bɛn fiyewu bɛɛ ni baw ka boli k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 fɔ ka taa se a kaɲɛ 6 ma o de ye k'a daminɛ 20h la ka taa se 6h du matin ma o tuma bɛɛ ni baw bolili k'o ti bɛn fiyewu o tuma ko ni maa min sɔrɔla e de bɛ ka bɛɛ ni boli o waatiw kɔnɔna na cɛncɛn bɛ don bɛɛ ni ba minnu kɔnɔna na o tuma i ni ɲangini min ka kan k'o bi da i kan k'a dabɔra waati ko de kama o tuma donna nataw la n'a hakilila kan ka bɔ a ma o fana n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o tuma k'a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni sariyakisɛ min n'a tala Bamako gouverneur fɛ a bonyako ɲuman o de ɲininen bɛ bɛɛ fɛ. An bɛ to an ka kunnafoniw kɔnɔna na an ka minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o bɛ tali kɛ an balimakɛ Abdulayi Diop la ni waati in na ale kɔni bɛ Ethiopie jamana na kɛrɛnkɛrɛnna faaba n'o ye Addis Abeba ye a taa mɛn kumaɲɔgɔnya dɔ de la ayiwa ni maa min bɛ ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye an balimakɛ Mahamudu Ali Yusufu ye n'ale de ye Union Africaine Commission o président o ɲɛmaa de ye ale ye ayiwa ni maa ba fila kɔni bɛ ka kuma falifali kɛ fɛn min kan o de ye lakana bɛɛ bunakun min kan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Mali fɔ ka taa se Saheli jamanaw olu bɛɛ lajɛlen ma n'o bɛ tali kɛ jarawulikɛlaw bɛ ka bingani wale min ta ka maaw sɛgɛrɛ cɛnjɛnfuga jamanaw olu kɔnɔna na ni tɔmi sigila o dɔ kan o min kɛra ka bɛn avril kalo in tile 25 ma san 2026 o hukumu kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ni maa ba filaw ye k'u bɛna jɛ k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan ka hakili falefalew kɛ ni gɛlɛyaba ninnu u se ka kɛlɛ cogo di ka bɔ ayiwa Mali kɔnɔna na n'o ye jarawulikɛlaw ye fɔ ka taa se Saheli jamanaw olu bɛɛ lajɛlen ma o tuma donna nataw la kɔni o nafa bɛna bɔ nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kabi kun na sini ma ayiwa Abdulayi Diop an bɛ dugawu kɛ sigiko ɲuman Ala k'o di a fana ma kana ɲuman sɔrɔ. An bɛ to kunnafoni kɔnɔ an ka minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ baara ko ani baara dege ma Madame Umu Sali Sek ale fana ye bolimafɛn dɔ kɔni ni ayiwa cakɛda la an ko min ma ko FIRD olu ka baara ɲɛsinnen bɛ fɛn caman ma baɲumankɛ tɔn dɔ de don min bɛ baara kɛ sira caman kan o tuma FIRD maaw nin kɔni bolimafɛn a dira u ma a kɛnɛkɛnɛw ka tilew ni a ma dabɔ dɔwɛrɛ foyi kama ni kura bɛ se ka fiyɛ olu yɛrɛ ka baara taabolo la cogo min na ani tani ka seginw k'o nɔgɔya u ma ani jamana in baara ko o fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'u yɛrɛ bɛ ka cɛsiri ni wulikajɔw kɛ o la kaban n'o nɔ yelen bɛ Umu Sali Sek n'ale de ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ ayiwa baara ko ni baara dege ma an ka jɛ k'a ka dantigɛlikan dɔw lamɛn. La transition Assimi Goïta général d'armée ye min f'an ye n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an k'a ɲɛsin jamanadenw ma aw yɛrɛ b'a dɔn denmisɛnninw jɔyɔrɔba de b'a ka laɲini na a ka projetw la Mali kɔnɔna la donc nin projet in FIRD ale bɛ région Ségui de couvert donc région Ségui zone rurale denmisɛnnin ba 60 olu de bɛna bénéficier an de la k'a fɔ nin projet in na mais bi bi in na an bɛ opérationnalisation na a baara daminɛna déjà dugu misɛnmanin minnu baara kan ka kɛ olu la ani dugu intermédiaire ninnu wajibi fo moyen de ka sɔrɔ logistique de ka sɔrɔ walasa coordinateur n'a ka jama ka se ka taa yen nɔ ani conseil régionaux ka se ka baara ninnu kɛ denmisɛnnin minnu bɛna nin projet in sɔrɔ a bɛ taa n'i ye 100 o 100 ta 40 o ye musow ye donc n'i ye 100 o 100 ta 2 ye handicapéw ye k'a yira k'an ma ɲina mɔgɔ si kɔ donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka baara kɛ i bɛ se ka baara kɛ baara ka di ye n'i ɲɛsin projet FIRD ma a bɛ yɔrɔ min na a ka ca Ala fɛ ni i cɛsirilen don i bɛ se ka bénéficier a projet la k'a fɔ denmisɛnninw ye jamana bɛ situation min na a bɛɛ b'a dɔn k'a ko ka gɛlɛn a ko ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ mais a man gɛlɛn n'an y'an cɛsiri n'an ye jamana kanu don an dusukun na n'an y'an cɛsiri ka ɲɛw yɛlɛ k'a lajɛ min b'an kɛrɛfɛ min bɛ ka kɛ an kana kɛ janfatigibagaw fɛ an kana sɔn an ka jamana ka ci an sigilen ɲɛ na an kana sɔn ka mɔgɔw datugu minnu bɛ k'an ka jamana ci parce que ni jamana cira baara tɛ se ka sɔrɔ an tɛ se ka denmisɛnninw former.
ka kunnafoni datugu seko ni dɔnko kunnafoni an bɛ to kɔnɔ farafina fotow ka ɲɔgɔn kunbɛba n'o de ye biennale africaine de photographie ye o labɛnw bɛ sen anw ka jamana kɔnɔna na min bɛna ɲɛnamaya yan a bɛna kɛ sababu ye ka maaw wele ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani farafina jamanaw kɔnɔna na ka se ka na anw fɛ yan nɔ foto ka don ka na ɲagali a ka biennale foto nafa ye min ye a sɔrɔla cogo di ani ja caman bɛ yen olu bɛna yira mɔgɔw la a bɛna kɛ koba ye don n'a nataw la o de hukumu kɔnɔna na an ka minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko koɲɛw ma ayiwa kɛnɛ kan a ɲɛfɔli kɛnɛ kan kunnafoni di baro la ale tun bɛ kɛnɛ in kan n'o ye mamu dafe a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ye n'an ka jɛ k'o lamɛn. n bɛ foli kɛ kosɛbɛ n'an ka artisiw fo n'an ka biennale africaine de la photographie ɲɛmɔgɔw fo n'o ye délégué général ani maison de la photographie ani an ka commissaire u ye baara minnu boloda n'an bɔra ka kurubu kari sisan a y'an sewa parce que a bɛ mun yira a b'a yira k'a fɔ ɲinan biennale bɛna kɛ koba ye farafina jatala bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ mali la an bɛna jɛ ka an seko yira parce que ja fɛn tɛ dɔrɔn k'a fɔ i b'a ta k'a bila parce que ja bɛ an ka histoire ko fɔ an ye min ye kɔrɔlen a b'o fɔ an bɛ se ka arike min ye a b'o fɔ ja ye koba de ye donc a bɛna kɛ sababu ye ka farafina denmisɛnninw ni a seko dɔnko baarakɛlaw ti nɔ ko bɛ n'an fɛ yen donc a bɛna kɛ koba u bɛna an ka kow ladɔn an ka baara kɛcogo u bɛna dɔn k'a fɔ a bɛna barika don an ka jatalaw ka baara la a bɛna barika don seko ni dɔnko la mali la donc ye donba ye mali kɔnɔ parce que biennale photographie ale de ye jatalaw ka ɲɛnajɛba min bɛ farafina kɔnɔ mali tɛ dɛ afrique de l'ouest tɛ dɛ mais farafina bɛɛ kɔnɔ ɲɛnajɛ min bɛ yen n'a ka bon n'a bɛɛ ye o de ye biennale photographie ye donc o ye koba ye donc an ni sojɔlaw bɛ bi mali bɛna segin a cogoya la a kun ye n bɛ cogo min na ka kɔrɔ ni an ka mɔgɔw ye jɔjɔbaw ta o de ko bɛna waleya an ye tamasiyɛn min ye bi ani hakilina minnu fɔra bi yɔrɔ in na a y'an sewa k'an nimisi wasa. Ni tun ye mamu dafe n'ale de seko ni dɔnko minisiri ale ka dantigɛlikanw ye ayiwa balimaw an sera ka min ka fɔ ka d'aw ma an ka dɔgɔkun kunnafoniw na k'a daminɛ sibiri tɛmɛnen na ka na bila bi la o de bɛnna nin ma o tuma aw ni cɛw ka kulomajɔ la baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen tun don ɲɛmaa la Buwa Jabate rédaction tun bɛ Bubakari Tarawele bolo Ahmed Jakite bolo tun bɛ nɛgɛw karafe juru la YouTube tun bɛ Sylvie bolo Seku Tarawele de ye kunnafoniw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ